يمام ويل الهوى يمام ويليا يمام ويل الهوى يمام ويليا بسمة تقهر الهموم والآمل يملاها عمر الظلم ما يدوم وأرضك ما بننساها بسمة تقهر الهموم والآمل يملاها وأرضك ما بننساها والكون كله بيحضر لعرس الحرية يمام ويل الهوى يمام ويليا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين أمبي مسار ماني فوكا أبركادا هلمي سونانيكا بي الدنيا هيرانا aw sigilen bɛ k'aw ka jabarani so mandi lajɛ ni waati na ni an ko a ma ko ɲɛta tv jɛmukan bɛ ka la ɲɛnamaya n'a bɛ k'o jɛmukan de filɛ ni waati na a bɛ fɔ a ma faso jɔkɛnɛ faso jɔkɛnɛ ye jɛmukan ye min ni wulikajɔ ni cɛsiriw bɛ bila sen kan ka ɲɛsin anw yɛrɛ ka jamanaba in ma a kunkanko kɔrɔfɔ ka se ka an da don la ka ɲɛfɔli kɛ ka ma hakili juru caninenw wele denmisɛn fara maakɔrɔba kan muso fara cɛ kan min b'a to an bɛ se ka kuma masala kologirinw kan cogo min na ni anw ka jamana ta k'a lajɛ jamana kɔrɔba don o jamana kɔrɔbaya in i bɛna ye k'a fɔ diinɛ min ni o fanga ka bon kosɛbɛ anw ka jamana kɔnɔ o de ye alisilamɛya diinɛ ye maliden fanba a ka ja n'i ye kɛmɛ sigi ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ a fanba ni mɔgɔ yɛrɛ tɛna fɔ o kɛmɛ yɛrɛ bɛɛ lajɛlen o ye alisilamɛ ye nka ka taa ye k'a fɔ nin wagati laban ninnu na dekun bɛ ka alisilamɛya sɔrɔ ka sababu kɛ jɛkulu dɔw ye ka sababu kɛ taabolo dɔw ye minnu ni kuma porokotolenw walima mankutuw bɛ b'u da waati dɔw la ka alisilamɛya yɛrɛ sɛgɛrɛ labanw olu kɛra nin dɔgɔ furancɛ tɛmɛnen na anw yɛrɛ ka jamana kɔnɔna na ninnu minnu bɛ ka alisilamɛya sɔrɔ a sababu ye mun ye dɛ alisilamɛw u kan ka mun ni mun de kɛ dankarili alisilamɛya la kɔlɔlɔ jumɛn bɛ se ka bɔ a la a degun bɛ se ka kɛ mun ye silamɛw kan k'u jɔ jɔyɔrɔ jumɛn na jamana kan k'i jɔ jɔyɔrɔ jumɛn na walasa an ka se k'an da don nin kisa la bi an ye wele bila an ka alimami ma n'o ye imam Umar Kulubali ye diinɛ laselikɛla don anw ka jamana kɔnɔ an ye a wele ka na bi an n'a ka se ka barosigi kɛ nin waleya minnu filɛ nin ye ka alisilamɛya yɛrɛ sɔrɔ an ka se k'an da don o la ka fɛsɛfɛsɛli kɛ an b'a jigiya k'a fɔ baro in nafa bɛna bonya kosɛbɛ anw ni ne an bɛɛ lajɛlen kelen-kelenna yɔrɔ an b'a jigiya k'a fɔ a bɛɛ lajɛlen bɛna faamuyali sɔrɔ kosɛbɛ baro in kunkanko kɔrɔfɔw la k'aw bɛɛ fo ni ka aw bɛɛ lajɛlen wale ɲuman dɔn imam Umar Kulubali salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Somɔgɔw bɛ di? Baasi foyi tɛ alhamdulillah. I Kulubali. Masha Allah. Baara yɔrɔ? Baasi foyi tɛ alhamdulillah. Alhamdulillah. Ayiwa imam foli kɛ nin waati in na ka ɲɛsin tele ɲɛtaa filɛbagaw ma jɔni an ka tɛmɛ ni ɲininkali ye. Alhamdulillah wa salatu wa salam ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa kulli man wala wa ba'da assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. An bɛ ayiwa tele ɲɛta lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen fo an b'a baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen fo ɲɛmaayaso an b'u bɛɛ lajɛlen fo an b'a la deli an filɛbaa na lamɛnbaa bɛɛ an b'a bɛɛ fo an bɛna kuma minnu fɔ an b'a la deli ala ka nɛɛmu sabati a fɔli la a faamuya ɲuman ala k'a di an bɛɛ lajɛlen ma ala k'an bɛɛ sababa ma an ka baaraw n'an ka kɛta bɛɛ lajɛlen na ala k'an bɛɛ sababa inshallah aya an bɛ i yɛrɛ fo e min sɔnna k'an ka wele jaabi bi bari an bɛna kuma masala min kan nin ye masala kologirin ye nka ka wele bila e ma e ka sɔn ka na an ka wele jaabi walasa an ka se ka barosigi kɛ nin masala in kan an bɛ o foli n'o bonyamasegin kɛ ka taa i yɔrɔ k'a fɔ ko i Kulubali ayiwa imam Umar Kulubali n'i ko alisilamɛya l'islam nazarakan na mun don de alisilamɛya yɛrɛ n'i ko k'i b'a ɲɛfɔ diinɛ min don ka ɲɛfɔ filɛlikɛla ni lamɛnlikɛlaw ka se ka faamuyali sɔrɔ a la i bɛ se ka mun sɔrɔ k'a fɔ alhamdulillah ni an ye silamɛya lajɛ komi anw ka kan tɛ a nana arabukan de la
o mo yere no ye al-islam ye al-islam aywa aminama ka bo verbe mina wo aslama aslama arabukana ni ye arabukan yɛrɛ kɔrɔ jɛma ta n'u b'a fɔ ko kan yɛrɛ la parce que toujours kuma bɛɛ ayiwa kumaden an bɛ a défini kan na k'a défini fana bɛnkan na i b'a sɔrɔ kuma dɔw la ayiwa nin ye kumaden kɔrɔ ye kan na nka ne a fɔra bi mɔgɔw ka faamuya la mɔgɔw ka bɛnkan na a bɛ laɲini jumɛn di o la asilama kan na a bɛ a jira k'a fɔ ko mɔgɔ min ye a yɛrɛ di ka kolo ka sɔn a bɛ nin de kɔrɔ di ka da ka kumaden wɛrɛ minnu b'a kɔrɔ fɔ arabukan na o ye inqada bi maana a kolona a sɔnna nin bɛ fɔ k'a sɔrɔ diinɛ ko yɛrɛ tɛ ni arabu ye nin fɔ o tuma na a bɛ fɔ k'a fɔ ko a sɔnna n'i y'ale kumaden ta ayiwa o kolo in sira fɛ an bɛ se ka misaliya dɔ di a bɛ n'a fɔ n'an b'a fɛ ka sɛnɛ kɛ misi dɔ la samiyɛ nata in na ni mɔgɔ min ye sɛnɛkɛla yɔrɔ komi anw ye bamanandenw ye anw ka misaliyaw bɛ taa o sira kan n'i b'a fɛ ka sɛnɛ kɛ misi dɔ la samiyɛ nata in na min bɛ sinzan kɔnɔ a ma deli ka sɛnɛ kɛ fɔlɔ i b'a minɛ ka kɔn samiyɛ ye i bɛna baara min ɲɛsin a ma samiyɛ kɔnɔ i b'a kolo o la an b'a fɔ ko ka misi kolo ka kolo yani cikɛ waati cɛ sɛnɛ waati cɛ bi maana i bɛ dɔnkiliw siri a la i bɛ sɛri minnu dɔn i b'o siri a la i bɛ ka yirikurunbaw tigɛ k'o siri a la a b'o sama depuis a daminɛ na a ka jugu a ka farin fɔ n taalen ɲɛ tellement a bɛ degun ka d'a kan o baara in yɛrɛ la tuma dɔw la an b'a fɛn wɛrɛ fara an bolo da la n'o ye an bɛ ji dɔgɔya a ka ji dɔgɔya o waati a ka mini ji ka dumuni fana dɔgɔya a la parce que anw b'a fɛ k'a karaba a ka sɔn an ye k'a kolo n'an y'o baara gɛlɛnw siri a la tuma min na o tuma na laban a bɛ n'a yɛrɛ di an ma sanni a bɛ kolo an ye alhamdulillah n'a kolola an ye ni samiyɛ sera an bɛ juru don a nun na k'a di denmisɛn fitinin dɔ ma o bɛ tile ka taama ɲɛ ka segin n'a ye a tɛ foyi kɛ mun na parce que a kolona nka o daminɛ waati olu tɛ nɔgɔya cogo si o tɛ nɔgɔya mais n'an m'o kɛ n'an kun sinna ka taa ten samiyɛ sera don min na dɔrɔn ka taa sinzan kɔnɔ ka taa turakwali dɔ minɛ ka n'a siri cɛri la n'a ma nujuruminɛna faga a bɛ kɔminɛna faga mun na parce que a ma kolo o tuma na kolon ayiwa mun in t'a mɛn ka bɔ o de la sisan a bɛnkan na n'o ye maana isilahi ye o de taara ka o fɔ diinɛ dɔ ma ko diinul islam mun na o taara ka fɔ a ma parce que ale fana ni ale ka laɲini a n'a bɛ adamaden bila baara minnu na o laban bɛ taa adamaden yɛrɛ de kolo a daba ye a bɛ k'i n'a fɔ adamaden bɛ juru don a nun na ka di a dabaga ala ma daba ala in b'i sago kɛ ale la a sɔnnen don a ta bɛɛ ma daba ma in mana fɔ a ka min kɛ dɔrɔn a sɔnnen don daba ma in mana fɔ k'a ka min to a b'o to yen n'a ko k'a ka min kɛ a b'o kɛ daba in ka kolon k'i di masa in ma o kɔrɔ ye décision foyi tɛ bɔ ala fɛ ko e bɛ n'i kun sɛrisɛri o kɔrɔ e bɛ sɔn o ma a bɛ n'a fɔ an ka tura kolonin fana a kolonkojugu kama n'an nana ni sari ye a bɛ sɔn an bɛ jour d'a kan na n'an nana ni wotoro ye an bɛ jour d'a kan na n'an ko an bɛ yɛlɛ sanfɛ a sɔnnen don an bɛ yɛlɛ sanfɛ a sɔnna nin bɛɛ lajɛlen ma o tuma na adamaden de bɛ kɛ o cogo la ala ye o tuma na a fɔra ko al-islam ko koloniya diinɛ n'i ko k'i bɛ tɔgɔ in yɛrɛ taara an ka bamanankan na i b'a fɔ ko koloniya diinɛ silamɛ yɛrɛ de kɔrɔ ko koloniya diinɛ mais i bɛ kolo jɔnni ye i bɛ kolo i dabaga ala ye yawa o de kama tuma caman ala b'a o de fɔ a ye ayiwa aw ma bato min ye aw da o tuma na silamɛya ka laɲini ye nin ye a baara fɛn bɛ kɛ a bɛɛ bɛ kɛ nin de humu kɔnɔ an bɛ seli parce que seli décision bɔra ala fɛ yen an bɛ sun bɔra a fɛ yen an bɛ jaga bɔra o décision bɔra a fɛ yen an bɛ dulɔ to yen an bɛ jɛnɛya to yen an bɛ maakɔrɔfɔ to yen parce que k'an k'o to yen parce que munna anw kolonnen don a ye o de kama minnu ma kolo a ye n'a ka yamaruya nana tuma olu b'a fɔ u b'u kun cɛ parce que olu ma kolo fɔlɔ sanni adamaden kolonbaliw o de ye minnu ma sɔn ala ta ma fɔlɔ adamaden kolonenw o de ye silamɛw ye minnu sɔnna ala ta ma alhamdulillah kan bɛ sa an b'a amina rabi an b'a jigiya ka fɔ faamuyali ba sɔrɔla alisilamɛya yɛrɛ ka a ɲɛfɔ ka walawalali ba k'a la ne ni ɲɔgɔnnaw caman ka taa se maliden caman ma faamuyali sɔrɔla la an kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen fɛ ayiwa
Imam Umar Kulubali an y'a ye nin waati laban ninnu na dankari bɛ ka kɛ alisilamɛya la jɛkulu bɛ yen nɔ minnu bɛ anw ka jamana kɔnɔ hakaja farafinna yɛrɛ jamana caman kɔnɔ minnu bɛ dankari alisilamɛya la an bɛ se ka fɔ hali n'i y'a sɔrɔ kɔrɔlen ko don nka anw ka jamana kɔnɔ nin wagati laban ninnu na ka na nin ye tantɔ Imam ni sababu ye mun ye sababu jumɛn de bɛ nin na ayiwa ala k'an bɛn sababa ma amina yarabi a bɛ fɔ nin n'a ɲɔgɔnna ma ko zɔhira zan komi ni a bɛ senna a bɛ kɛnɛ kan maaw b'a ye ɔ kuma dɔw la n'i ko k'i bɛ sabu ɲini a la i tɛ se ka sabu kelen pe ta k'a fɔ k'o don sabu bɛ fara fara ɲɔgɔn kan de ni ka wolo nin n'a ɲɔgɔnna na ɔ a sabu belebeleba ye min ye kɛrɛnkɛrɛnma komi i ko ko an ka kuma bi de kan sinon yɔrɔ diinɛ kɛlɛli o tɛ kura ye k'i disi da alisilamɛya o tɛ kura ye hali minnu filɛ nin ye bi u bɛ fɛn o fɛn fɔ a bɛɛ ye kuma kɔrɔ de ye u seginna a kan de u bɛ fɛn o fɛn kɛ a bɛɛ ye kelen kɔrɔ ye u b'a la ka segin a kan de a si tɛ kura ye Imam ne y'a faamuya alisilamɛya ka a kɛlɛ ka alisilamɛya ka fɔ i b'a nege bɔ mɔgɔw la o tɛ ko kura ye o tɛ ko kura ye i ye silamɛya kɛlɛ n'i da ye o dɔ y'i kɔn k'a kɛlɛ n'i da ye i y'a kɛlɛ n'i bolo dɔ y'i kɔn k'a kɛlɛ n'i bolo i y'a kɛlɛ ni nafolo ye o dɔw y'i kɔn k'a kɛlɛ ni nafolo ye o de kama Ala b'a fɔ ko yuriduna liyutfi'u nura Allahi bi afwahihim wallahu mutimmu nurihi walaw kariha al-kafirun kuma in ma fɔ gansan koyi ni Ala kumana ale ka kuma n'anw ka kuma tɛ kelen ye n'anw kumana kuma dɔw la anw ka kuma bɛ yɔrɔ dɔ ta a tɛ se ka bɔ o kɔfɛ walima anw ka kuma bɛ waati dɔ ta a tɛ se ka bɔ o kɔfɛ nka ni Ala kumana Ala ka kuma bɛ min ma kɛ fɔlɔ min bɛ senna min bɛna kɛ Ala ka kuma bɛ nin bɛɛ ta mun na parce que ale b'a fɔ kuma bɛɛ ko ale ye bi kulli shay'in alim ko ale b'a bɛɛ dɔn o de kama n'ale kumana ale ka kuma b'a bɛɛ ta Ala ko tuma min na ko u b'a fɛ ka ne ka nɔɔrɔ dufa n'u da ye ɔ ne Ala ye n ka nɔɔrɔ tiimɛba ye hali n'a ma diya kafiru ye kumaba de bɛ aya in kɔnɔ aya min jira an na k'a fɔ ko dabalitigɛw caman kɛra ka Ala ka nɔɔrɔ dufa histoire kɔnɔ hali Alakira ka waati dɛ depuis ko Alakira ka waati ye n'i bɛ kuranɛ kalan i b'a ye kafiru bɛ min fɔ kira tɛmɛn'o ma u da la kira tɛmɛn'o depuis kira Muhamadu kisi ni nɛɛma b'a ye et puis fana a tila k'a fɔ k'u da la a m'a fɔ k'u bolo la a m'a fɔ k'u sen na parce que d'a kan kɛlɛ in fanba bɛ daminɛ da de la wa da bɛ mago min tiɲɛni min k'a la adamaden yɔrɔ si t'o tiɲɛ silamɛya kɛlɛli la parce que silamɛya yɛrɛ kuma bɛ daminɛ kuma de la e ma b'a ko kalimatu shahada wa kalima kɔrɔ ko kuma ɔ kuma in bɛna ka na fɛn dɔ de sabati ɔ n'i k'i b'o fɛn tiɲɛ o tiɲɛna ɲumanba fana de ye kuma fana ye ɔ o kuma in bɛ bɔ da de la k'u b'a fɛ ka ne ka nɔɔrɔ dufa n'u da ye nka ne Ala bɛ n ka nɔɔrɔ tiimɛ hali n'o ma diya kafiru ye o tuma ni Ala yɛrɛ kuma kan ni Ala yɛrɛ kuma ni aya in b'a jira an na k'a fɔ ko diinɛ in k'a ɲini kɛlɛfɛ k'a ɲini k'a tɔgɔ tiɲɛ ka nkalon da diinɛ in na mɔgɔ sɔrɔ ka diinɛ in bali o ye ko kɔrɔ de ye ni maa min bɔra sisan k'a daminɛ ale b'a la ka kɔrɔlen dɔ ladege ko kura tɛ o de kama Ala b'a fɔ ko yudahi'una qawla allazina kafaru min qablu o ye ka Alakira ka waati kafiru minnu ye ayiwa kuma juguw fɔ silamɛya ma walima ka silamɛya ɲini cɛ fɛ u bɛ kuma minnu fɔ Ala ko Alakira kan'a lajɛ kuma kura ye koyi ko nin kuma kura min bɛ ale bolo min ye kura ye bi ko kɔrɔlen tɛmɛnen ɲɔgɔnna don maa minnu kafiri ka kɔrɔ k'olu de ka kuma ɲɔgɔnna don o la n'an y'a lajɛ an b'a sɔrɔ a ka mɔgɔ caman ka bɔ a kalama nin waati in na mɔgɔ caman ka bɔ a kalama sira a bɛ sen ka bɔ a kalama nin wagati in na bɔlɔlɔw sira fɛ radio sow sira fɛ ka taa se jabaranin so sira dɔw ma an y'a ye k'a fɔ dankari ka kɛ silamɛya la ni maa dɔw yɛrɛ y'a lajɛ f'olu ja bɛ tigɛ u siɲɛ fɔlɔ k'a ye bari i tun tɛ kuma min mɛn walima i tulo la ka na ye nin wagati laban ninnu na o ka kɛ y'a dɔn min bi an yɛrɛ Mali yɛrɛ ta Mali ta kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali ta i bɛ se k'a fɔ a kuma fɔlɔ-fɔlɔ k'a ye sɛbɛnni na mɔgɔ k'a fɔ ko nin bɛna kɛ
y'a mɛn wa k'o ye sɛbɛnni na o kɛra depuis 90 awɔ depuis 1990 y'a mɛn san kelen ka kɔn Baba Musa ka fanga i bɛ kuma minnu mɛn sisan minnu b'a f'u yɛrɛ ma k'u ye Firawuna bɔnsɔn ye e bɛ kuma o kuma mɛn o fɛ sisan ka ɲɛsin silamɛya ni silamɛw ma a kuma bɛɛ sɛbɛnnen bɛ o journal kɔnɔ depuis 90 awɔ an bɛna nin kɛ silamɛya la n'an ye se sɔrɔ an bɛ nin kɛ silamɛya la an bɛ nin kɛ silamɛw la a kuma bɛɛ sɛbɛnnen don journal kɔnɔ 90 depuis 1990 depuis 1990 wa depuis o waati a ko bɛ sen na mais i b'a dɔn k'a fɔ baarakɛla i bɛ baara kɛ ni minɛn de ye min b'i bolo mais minɛn min t'i bolo i tɛ se k'o baara kɛ o waati la journal bɛ yen arajo min bɛ yen o ye tɛ foroba arajo ye i n'a fɔ jɔnforo arajo ye o ye foroba arajo ye kuma dɔw bɛ yen se k'i ka jɔnforo kuma dɔw f'o la o tuma na o ye a ko dan ayiwa hakɛ la ni ɲininikɛla tɛ walima maa min n'a y'a sɔrɔ i ka hamina ko y'a ko ye e tɛ bɔ a kalama a bɛ to e ma kun fana a bɛ to fɛn na sinon a bɛ yen a programme bɛ sen na depuis o waati ayiwa a dɔnbaw b'a dɔn hali n'a y'a sɔrɔ mɔgɔ caman hakili talon n'a kan o misaliya ye jumɛn ye u ye a fɔ o journal jamana kɔnɔ 90 journal jamana n'an ma ɲinɛ a bɔ ko 11 nan don 90 ko n'u ye fanga sɔrɔ olu minnu bɛ wulikajɔ la n'u bɛ campagne na n'u ye fanga sɔrɔ u bɛ silamɛya gili tigɛ ka bɔ Mali kɔnɔ yan nin fɔra 1990 an ka jamana kɔnɔ a b'o kɔnɔ n'u bɛ ka kuma fɛn fɔ dɔrɔn o dɔrɔn de don an ka segin an ka maakɔrɔw ka taabolo ma an ka segin an ka kɔrɔlen ma a kuma de bɛ yen a b'o journal kɔnɔ an ni arabuw jɛ tɛ diinɛ ye arabuw ka diinɛ y'u ka laada ye anw fana ka laada y'an ka kɔmɔko n'an ka ɲako ye an ka segin olu ma o bɛ journal in kɔnɔ o bɛ journal in kɔnɔ o b'a kɔnɔ depuis san 1990 n'an ye fanga sɔrɔ an bɛ misiriw ci walima k'u yɛlɛma k'u ka baaraw ye walima dɔnkɛlaw ye silimaso ye a bɛ journal in kɔnɔ awɔ ka da ko misiri tɛ foyi don jamana kunna san 30 ni a kunkan fɛn bi an b'o la k'a tɛ foyi don jamana kunna o kuma bɛ yen ka fɔ ka exemple di ko n'an ye ayiwa Mali fanga sɔrɔ n'anw ye sebaaya sɔrɔ Mali la an bɛ min kɛ silamɛya ni silamɛw la i n'a fɔ alibanikaw ye min kɛ silamɛya ni silamɛw la an b'o ɲɔgɔnna kɛ Allahu akibaru Albani ɔ a dɔ la n'i ye recherche kɛ i bɛna taa ye alibanikaw ye min kɛ silamɛya la ani silamɛw la diɲɛ waati tɛmɛnenw na Allahu akibaru yawa depuis 1920 yɔrɔ la 20 tɛmɛnen kɔ dɔɔnin ayiwa fanga dɔw nana Albani parce que Albani fana ye silamɛ jamana de ye a dɔw yɛrɛ Albani n'i ye jamanaden sigi maa 100 o 100 maa 85 de ye silamɛw ye 85 awɔ nka fanga dɔw nan'u kunna olu ka y'a ye k'a fɔ ko silamɛya y'u ka problème ye ko fɔ silamɛya ka bɔ Albani kɔnɔ ko sinon k'a tɛ taa ɲɛ i n'a fɔ i b'o programme kelen fana n'o de kama ninnu y'a ta yan. I b'o kumakan kelenw mɛn hali cogo min na bi. Olu de nana u ni da silamɛya kan ka silamɛw kɛlɛ ka silamɛya kɛlɛ ka silamɛw faga k'u don kaso la ka don tɛmɛna Albani ni a mɛn'i da kɔnɔ la ilaha illallah i y'a mɛn wa jamana yɛrɛ ka yamaruya kɔnɔ u b'i minɛ i y'a fɔ ni nɛɛ min ye k'a tɛ ka b'i da kɔnɔ. Allahu akibaru Albani jamana kan o de kama jarabiw don y'a wa. Tuma dɔw la silamɛya bɛ fanga sɔrɔ silamɛw b'u ka yɛrɛmahɔrɔnya sɔrɔ u bɛ fɛrɛ u ka diinɛ na tuma dɔw silamɛw bɛ bila u juguw ka jɔnya kɔnɔ u ka sebaaya bɛ boli u ka jarabili dɔrɔn de don ala ko ayiwa alif lam mim hasiba nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yaftanun ko a bɛ maaw ɲɛna a bɛna to a ma dɔrɔn ko an ye silamɛw ye an ye limanajɔnw ye k'a sɔrɔ k'aw tɛ lajarabi wa ne ye fɔlɔfɔlɔ m'o lajarabi cogo min na n b'o fana lajarabi ten o lajarabili an b'o de hukumu kɔnɔ ayiwa ko kura tɛ. Donc ka a cari ni o ye kunnafoni cari cogo sisan o de bɛ k'o kɛ n bɛna ayiwa maa minnu ye nin kumakanw fɔ 90 o maa kelenw nana jamana fanga sɔrɔ 92 fanga yɛlɛma 91 kɔfɛ olu nana ka na o plan bolo da net silamɛya bɛ bɔ jamana kɔnɔ cogo di an bɛ segin an ka kɔrɔlen ma cogo di Mali b'o programme in na depuis 92 fɔ bi yɛlɛma foyi ma don a la an bɛ se k'a fɔ monument jɔra o wagatiw tɔyi o baara kɛbaaw de ye a fɔ ko pour que an ka segin an ka kɔrɔlen ma fɔ u k'u base an ka jamana maa dɔw kan olu de bɛ se ka kɔrɔlen ɲɛnamaya n'o ye donsow ye k'olu de ye kɔrɔlen représentanw ye kɔrɔlen dɔɔnin kan ka sɔrɔ olu bolo o tuma na il faut que olu ka
ayiwa kɔrɔlen ɲɛnɛmali ka sɛki olu ma o de kama a waati faama ye dozo bɛɛ wele a y'a daminɛ ka Mali dozo bɛɛ wele fɔlɔ ka na ɲɔgɔn sɔrɔ Bamakɔ yan n'o kɛra a dɔn an yɛrɛ ka dozo yɛrɛ minnu nana an faw ni an binaka min dɔw b'a la olu t'u wele kun nɔ yɛrɛ yawa u nana u ye ayiwa sɔnniw kɛ ka subayaw kɛ ka tila ka sous-région dozo bɛɛ wele ka na tugun o kɛra ka na sɔnniw kɛ ka subayaw kɛ ka na laban ayiwa kɔrɔlen turuli la Mali kɔnɔ yan n'o ye kɔndɔrɔ ni sanya ayiwa monument jɔli ye Bamakɔ yan o monument jɔra yan a kɛra bɛɛ ɲɛna a ma kɛ maa si kɔ o kɛra o bɛ yan Bamakɔ hali bi fɛn dɔ de bɛ yen kuranɛ bɛ to k'a fɔ tuma bɛɛ a b'a fɔ ko ulaika humul ghafilun ko olu ye mɔgɔ ɲinɛnenw ye ghafila ye jumɛn ye ghafila ye i tɛ sunɔgɔ la koyi i ɲɛ yɛrɛ bosonnen don ko dɔ bɛna k'i ɲɛ kɔrɔ k'a ban i tɛ foyi faamu a la hali ni mɔgɔ dɔ nana kɔfɛ ka n'a f'i ye ko nin kɛra e ɲɛna i b'a fɔ ko est ce que ne ma b'o kalama o de ye ghafila ye ale de ye bana juguba ye ni kuranɛ b'a kɛlɛ kosɛbɛ o de ye Mali silamɛw sɔrɔ ko in na quoi sinon a ma kɛ bara kɔnɔ koyi donc mais ka cari tantɔ o de kɔni sɔrɔla bɔlɔlɔ sira minnu bɛ yen bi sabu nana fara a kan n y'a fɔ cogo min na programme kelen bɛ ka lamarcher i y'a mɛn wa nka malidenw ka bɔ a kalama mais malidenw ka bɔ a kalama waati nana n y'a fɔ waati minɛnw sabu b'o la i ye bɔlɔlɔ ko min fɔ ani ayiwa radio privéw ni télévision privéw nana o kɛra sabu ye mɔgɔ b'i ka jɔnforo kuma fɔyɔrɔ caman sɔrɔ o ye tiɲɛ o tuma a bɛ ayiwa a carini na a carini dɔ fana sabu dɔ ye jumɛn ye kɛrɛnkɛrɛn ma yɛrɛ i b'a fɔ min ye daje ka bon n'a bɛɛ ye ayiwa a mɔgɔ kelenw parce que n'i bɛ fɛ ka kɛlɛ kɛ kɛlɛ bɛ ɲɛ sira min fɛ i b'olu de provoquer a mɔgɔ kelenw u ye mun kɛ silamɛw fara-farama ka kɔrɔ silamɛw tɛ taabolo kelen ka kɔrɔ i y'a mɛn wa u m'o kiri ye dɛ nka u b'u profiter a la u y'u profiter jamana silamɛw ka fɔn-fɔnɲɔgɔnya na fɔn-ɲɔgɔnya min bɛ yen diinɛ yɛrɛ kɔnɔ u y'u profiter o la ni k'a cari ni maa min bɛ u ka kuma mɛn i b'a ye kuma caman u b'a essayer hali ni mankan wulila n'u ye kojuguba dɔ kɛ silamɛw la u ye kojugu in kɛ tuma min na masalan ni maa min y'i sen da kuranna k'a tereke est ce que i bɛ se k'a fɔ k'o ye taabolo dɔ ka kuranna ye wa n'i ye Ala nɛni i bɛ se k'a fɔ k'o ye taabolo dɔ ka Ala ye wa ayi n'i ye Alakira nɛni walima i ye alikaba dɔgɔya i bɛ se k'a fɔ k'o ye taabolo dɔ ta ye wa mais n'u y'o kojuguba kɛ tuma min na tellement u b'a dɔn silamɛw bɛ cogoya min na e k'a lamɛn a fɛn o fɛn kɛra u b'a essayer ni mankan wulila ka taabolo ko in yuguba quoi u b'a k'i n'a fɔ olu man di nin taabolo maaw ni an kan bɛ nin taabolo maaw de ma donc n'o kɛra taabolo dɔ in fana b'i sɔbɔ o b'u sɔbɔ k'u kantanw kɛlɛ de b'an ni ninnu cɛ an kan bɛ ninnu de ma e kan bɛ ninnu ma e bɛ taa a dɔgɔya e kan bɛ olu ma e bɛ taa i sen da kuranna kan jɔnni y'a fɔ ye ko kuranna ye olu ta ye ka maa tɔw to yen mais kɛlɛ kɛcogo de don fɛɛrɛ don i b'a sɔrɔ hali gɛri la i b'a sɔrɔ ayiwa kɛlɛ min bɛ kɛlɛ ɲɛdɔn a ka point fort kɛlɛ ka gɛn kɛlɛ la o ye ka kɛlɛkɛ ɲɔgɔn fara ka bɔ ɲɔgɔn na de yawa hali n'i b'a kalama an ka ayiwa milisi bamanankɛlɛ olu waati la i b'a ye pour que ayiwa faama ka se sɔrɔ a jugu k'a dɛsɛnna jugu min na nanzaraw yɛrɛ ko nanzarakan na pour mieux régner il faut diviser coyi i b'a ye a bɛ fɛɛrɛ kɛ ka kɛlɛdenw yɛrɛ bila ɲɔgɔn na ni kɛlɛdenw yɛrɛ bila a tiɲɛna o hali silamɛya fana kɛlɛ la silamɛya y'o de utiliser o de kama Alakira b'a fɔ ko alharbu khuda alharbu khuda ko kɛlɛ ye k'i kɛlɛ kɛ ɲɔgɔn k'a nɛgɛ Alakira y'a fɔ Muze fɛ sahaba tubiden kura dɔ o de y'a fɔ Alakira ye k'ale b'a fɛ ka o plan de kɛ a b'a fɛ ka fɛɛrɛ kɛ ka kafiru yɛrɛ ma bila ɲɔgɔn na minnu n'a mɛn Alakira kɛlɛ Madina denkaba se kɛlɛ la a y'a ɲɛfɔ Alakira ye a bɛna mun kɛ a bɛna taa ayiwa kafiru alliance minnu nanen don parce que a fɔ Ghazwatul Ahzab mɔɔw ye fɛngɛ de kɛ alliance de kɛ ka na Alakira n'a ka sahabaw kɛlɛ o tuma a b'a fɛ k'o alliance in ci a b'a ci ni plan jumɛn ye a b'u yɛrɛma kari ɲɔgɔn na de a y'a fɔ Alakira kan k'a kɛ ko alharbu khuda kɛlɛ ye ɲɔgɔn nɛgɛ i kɛlɛ ɲɔgɔn de tromper o u y'u basé o de kan kosɛbɛ parce que i b'a dɔn anw ka silamɛya labanna silamɛya in min b'an bolo maa caman t'a dɔn sinon silamɛya yɛrɛ t'an bolo ayi taabolo de b'an bolo
taabolo ko ye san sɔrɔ ka tɛmɛ diinɛ yɛrɛ silamɛya taabolo de b'an bolo mais silamɛya yɛrɛ tɛ maa caman bolo yawa o taabolo ko in ni silamɛw ye fanga d'u ma waati o waati mɔgɔ min fɛ ka silamɛw kɛlɛ y'a bolo i n'a fɔ jisuma min quoi a bɛ nɔgɔya bolo o de ye fanga d'a ma o de ye fanga d'u yɛrɛ ma nin waati in na parce que fɔlɔ silamɛya pour que ka se k'a faamuya silamɛya bɛ n'a fɔ forobaforo an bɛ jɛmɛ foro min na n'an bɛɛ b'a sɛnɛ o bɛ lakana o bɛ latanga dɛ i y'a mɛn forobaforo a bɛ latanga tuma jumɛn n'an bɛɛ lajɛlen y'an mago don a la a bɛ latanga mais ni jɔforo cayara foroba du kɔnɔ forobaforo tɛ sɛnɛ bilen dɛ bɛɛ n'i ka foro ni awɔ a bɛ gɛlɛya o de kama an ka dutigi dɔw tun bɛ ban ko a jɔforo tɛ bɔ ale ka du kɔnɔ o ye tiɲɛ dutigi dɔw sara o kan kan bɛɛ bɛna forobaforo de sɛnɛ mais du minnu bɛ sɔn ka jɔforo kɛ i bɛ mun ye pour que sɛnɛkɛlaw ka se forobaforo la tuma dɔw fɔ 9h 10h o ye tiɲɛ wa depuis ayiwa 16h o b'a sɔrɔ bɛɛ ye forobaforo bila nka fajiri o b'a sɔrɔ u bɛ biri mɛ u ka jɔforo la ka bɔ 16h la fɔ safo o b'a sɔrɔ u bɛ biri mɛ ka jɔforo la tuma dɔ i b'a sɔrɔ jɔforotigi yɛrɛ dɔ kelen ale ka sɔrɔ ka bon ka sago forobaforo yɛrɛ sɔrɔ kan o ye tiɲɛ ɔ n'o kɛra forobaforo bɛ lafo o de bɛ alisilamɛya kɔnɔ bi foroba jigiɲɛ fana a bɛ tan bɔ ɔ silamɛya taabolo ko de y'o se silamɛya ma an b'o de dengu kɔnɔ maintenant mɔɔw sɛbɛ b'u ka taabolo ma bi ka sago silamɛya yɛrɛ kan parce que ne kelen ta tɛ o ye tiɲɛ o kama imam i ka kuma la tigɛ tɛ i b'a ye k'a fɔ a dɔ bɛ dɔ la hali i bɛ se ka kisi ni nɛɛma b'a ye ala kira nɛni a dɔ bɛ dɔ la i tɛ silamɛ ka réaction ye ayi nka ale dalen bɛ karamɔgɔkɛ min na ou bien a bɛ taabolo min na n'i ka dɔgɔyama dɔɔni ser'o ma i b'ale bɔlen k'a jɔ i b'a fɔ ko tile o de y'a taabolo ko yɔrɔ ye parce que o la sisan ala b'a fɔ kuranɛ kɔnɔ ko ale ma dusukun fila di maa kelen ma i dusukun i kɔnɔ kɛri fila tɛ maa si kɔnɔ o ye tiɲɛ kɛri kelen de b'i kɔnɔ n'i y'a lafa ni dɔ ye dɔ place tɛ sɔrɔ yen dɛ o ye tiɲɛ o ye tiɲɛ imam n'i y'a lafa ni dɔ ye kelen dun don dɔ bɛ jigin dɔ bɛ jigin quoi o bɛ jigin o tumana taabolo ko de nana taabolotigi fɛ silamɛya kɛra taabolo ko ye tuma min na n'i magara anw ka taabolo de la k'anw ka taabolo tɔgɔ fɔ o de ye anw ka kɛlɛ kɛ waati ye nka mais n'i magara silamɛya la komi o ye foroba ko ye o tɛ ne kelen ta ye nka imam nin sababu dɔɔni ka na nin ye anw ka jamana kɔnɔ tan jɛkulu ka wuli ka dankari silamɛya la silamɛw sigilen ɲɛna jamana kɔnɔ nin cogo in na tan kɔlɔlɔ jumɛn bɛ se ka bɔ a la a bɛ se ka mun lase silamɛya ma a bɛ se ka mun lase jamana ma imam umaru kulubali nka ni ala sɔnna ma an bɛ taa sɛgɛn lafiɲɛbɔ la baro tako filanan na an bɛ segin ka na i ka se ka walawalali dɔɔni kɛ inshallah يمام وللهوى يمام وليا يمام وللهوى يمام وليا بسمة بتقهر الهموم والآمل يملاها عمر الظلم ما يدوم وأرضك ما بننساها بسمة بتقهر الهموم والآمل يملاها عمر الظلم ما يدوم وأرضك ما بننساها والكون كله بيحضر لعرس الحرية يمام وللهوى يمام وليا foli ni waleɲuman dɔw ko lase aw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma nin waati in na an minnu bɛ ka tele ɲɛta filɛ jɛmukan bɛ ka ɲɛnamaya jɛmukan min ni an b'a fɔ a ma faso jɔkɛnɛ dɔgɔkun o dɔgɔkun ni jɛmukan in bɛ ɲɛnamaya tele ɲɛta jabaranin so sanfɛ nin waati kelen in na bi maa min welelen don an fɛ n'an n'u bɛ ka barosigi kɛ o de ye imam umaru kulubali ye diinɛ laselikɛla don anw ka jamana kɔnɔna na dankarili minnu bɛ ka kɛ silamɛya la nin waati laban na walima jɛkulu minnu sigilen don n'u y'a jira k'a fɔ u ka laɲini walima olu ka wuli ka jɔ ye ka silamɛya lili bɔgɔti ni a jɛkulu dɔw k'u ma kemiti dɔw k'u ma ko kamitiw a kelen don gɛlɛyaba ye anw ka jamana kɔnɔ nin waati in na an bɛ se k'a fɔ nanzarakan na o de bɛ actualité la walasa an ka se ka faamuyaliba sɔrɔ nin kisa ninnu bɛɛ lajɛlen na an ye imamu wele ka na an n'ale de bɛ baro sigi la masala kunfɔlɔw tɛmɛnen ka bɔ yen nɔ ɲininkali tɛna na da yɔrɔ min na
o de ye k'a fɔ nin kɔlɔlɔ bɛ se ka kɛ mun de ye ka ɲɛsin alisilamɛya ma ka ɲɛsin anw ka jamana ma Imam Umaru Kulubali. alhamdulillah ala k'an bɛ sa a ma. amina siga kɔni tɛ a la. adamaden ka nafolo ni mɔgɔ y'a tiɲɛ a ye kojugu k'i la. o ye tiɲɛ. n'a ye i ka ayiwa foro tiɲɛ a ye kojugu k'i la. n'a y'i ka baara tiɲɛ a ye kojugu k'i la. fɛn fɛn b'i bolo a y'i ka mobili tiɲɛ a y'i ka moto tiɲɛ a ye kojugu k'i la. mais mɔgɔ kojugu min ni ayiwa o ɲɔgɔnna tɛ yen ni adamaden y'a las'i ma maa min ni a b'a la k'i ɲini i ka diinɛ na k'a b'o tiɲɛ. o kɔlɔlɔ adamaden ka fɛn bɛɛ tiɲɛ ni kɔlɔlɔ tɛ jate o kɔrɔ. Allahu akibar. parce que ka d'a kan réparé cogo bɛ nin bɛɛ la. kuma dɔw la yɛrɛ nin dɔw tiɲɛ ni i ye a bɛ kɛ baraji i ye. fo ka taa se maa min y'a ɲini k'i yɛrɛ fa i yɛrɛ kun i farikolo k'i ni bɔ i b'a ye k'a fɔ nin bɛɛ ye hɛrɛ ye diinɛ tiɲɛni kɔrɔ. donc i ka mobili mana tiɲɛ moto mana tiɲɛ nin bɛɛ ye tiɲɛni ye téléphone mana tiɲɛ ni tiɲɛni si nɔ man bon tiɲɛni min nɔ ka bon ni tiɲɛni bɛɛ ye maa min y'a essayé k'i ka diinɛ tiɲɛ i bolo. o de kama kuranɛ kɔnɔ suran 1 na n'o ye kuranɛ suran 2nan ye suratu bakara ala b'a ta ka segin siɲɛ 2 ko wal fitnatu ashaddu min al qatl wal fitnatu akbaru min al qatl. mana ko ka mɔgɔ ka diinɛ tiɲɛ k'o kɔlɔlɔ ka jugu ka sago ayiwa i k'a tigi faga kan. n'i ye diinɛ tiɲɛ maa bolo n'i y'a ka mɔgɔ ka diinɛ tiɲɛ a ka bon n'a ye ko a nɔ ka gɛlɛn ni a ye fana. Allahu akibar. o de kama ayiwa a bɛ ɲini silamɛ fɛ ni fɛn o fɛn b'i bolo n'i bɛ ko dɔn i ka nin bɛɛ lajɛlen don i n'i ka diinɛ tiɲɛni cɛ. i ka nafolo i ka fɛɛrɛ bɛɛ kɛ i ka diinɛ kana tiɲɛ. i ka diinɛ kana tiɲɛ parce que diinɛ ye mumini ka jagokun de ye. i bɛ nin bɛɛ daamu bɔ silamɛ bɛ nin bɛɛ daamu bɔ ni limaniya de ye ala la. limaniya ka da ala la daamu da don dɛ. sisan n'i y'ale sɔrɔ i b'i ka mobili daamu bɔ i b'i muso daamu bɔ i b'i denw daamu bɔ i b'i ka nafolo daamu bɔ hali i b'i yɛrɛ kun daamu bɔ. i bɛ ɲɛnamaya yɛrɛ daamu bɔ. i bɛ ɲɛnamaya daamu bɔ n'a sɔrɔ limaniya bɛ yen. ɔ ni maa min nana limaniya tiɲɛ a tigilamaa ye ala yɛrɛ ɲuman dɔn khasira dunuya wal akhira. a ye diɲɛ tiɲɛ i bolo a y'i ka diɲɛ tiɲɛ a y'i ka lahara tiɲɛ. Allahu akibar. ala k'an kisi o kumana o kɔlɔlɔ ka bon kojugu. ka bon. o la nin tiɲɛni ayiwa a base a n'a ɲɛsin fɔlɔfɔlɔ min ma o ye diinɛ de ye. presque i b'a ye ayiwa juguw bɛ adamadenw kɛlɛ. tuma dɔ la i b'a sɔrɔ min nana i coloniser walima k'i kɛlɛ tuma dɔ i b'a sɔrɔ a mago t'i ka diinɛ na. o ye tiɲɛ. nka a mago b'i ka bolofɛn de la. o colonisateur colonisation man ɲi dɛ mais ale ka colonisation fana ka nɔgɔ min mago b'i ka diinɛ la ka diinɛ tiɲɛ. yawa o de kama ayiwa silamɛ kan ka siran fitinɛ o fitinɛ n'a tigi b'a datugu n'a yɛlɛ a ko k'a ka laɲini ye i dusukun de ye parce que n ko limaniya bɛ dusukun de la. a ko ale tɛ yɔrɔ wɛrɛ attaquer hali ni adamaden n'i ko i bɛ mugu ci fɛn ɲɛnama na a bɛ se ka fa joona a b'a sɔrɔ i ka mugu y'a dusukun de sɔrɔ. o ye tiɲɛ. o tumana diinɛ fana mara yɔrɔ dusukun ye maa min b'o attaquer o tigilamaa de ka juguya ka bon ka sɔrɔ juguya bɛɛ kan wa ni ala k'an kisi n'a ser'i la a bɛ mago min sa i ye diɲɛ foyi tɛ se k'o mago sa i ye. o kɔlɔlɔ kɔni n'an ko ma da don o la yɛrɛ. o tan tɛ yen. o tan tɛ yen. o tumana o ye a diinɛ kɔlɔlɔ ye. i y'a mɛn wa. ɔ diinɛ yɛrɛ nana mun kama o ye an ka se ka sigi ni dugumakolo sanfɛ basigi la ka ala bato ka ɲɛ ni ka se ka ayiwa saya kɔfɛla fana préparer ka lahara jɔyɔrɔ kunnaja sɔrɔ. ɔ ni diinɛ tiɲɛna dusukun tiɲɛna o bɛɛ bɛ tiɲɛ. yaya o sigi min bɛ kɛ damu na o sigi min bɛ kɛ lafiya la o bɛ tiɲɛ. o bɛ tiɲɛ. o bɛ tiɲɛ. o yɔrɔ na min profiter ka fɛn dɔ fɔ tuma dɔw la maa minnu nanen don sisan n'u bɛ ka n'u ye nin kɛlɛ in fɔ kuma caman u b'a fɔli min kɛ ko an ka se an ka kɔrɔlen ma an ka maakɔrɔ ka sira o ye mɔgɔ caman tromper a b'u ɲɛna ko u kan bɛ maakɔrɔ minnu ma n'o ye an bɛɛ bɔra maakɔrɔ minnu na ye u kan t'olu ma o ayi. o duma ko an ka segin an ka maakɔrɔw ma. o ye ayiwa bamananw b'a fɔ ko n'i bɛ taa dugutaa la pour que ka taama ɲɔgɔn sɔrɔ k'i bɛ naloma dɔ de nɛgɛ. u y'o de kɛ ka anw ka josɔnna kɔrɔ minnu b'anw fɛ yan
u y'o de kɛ k'olu nɛgɛ ka fara u kan jama u ka jama bɛ caya ko jama bɛ se ka caya cogoya min na k'a k'i n'a fɔ kɛlɛ kɔ kun ye olu ye kɛlɛ kɛ kun ye olu ka taabolo ye k'a sɔrɔ ayi ninnu ka ayiwa fɛn tɛ Mali yɛrɛ ko ye relation foyi t'a ni Mali cɛ u b'a fɔ u da cɛmancɛ la k'u bɔ fɔ Egypte u b'a fɔ u da cɛmancɛ la k'olu ye Firawuna ka mɔgɔw ye o tumana ayiwa olu ka fɔlɔ a bɛ n'a fɔ dunanw nanen don u ye maa dɔw sɔrɔ an ka jamana kɔnɔ yan u y'u profiter olu ka kodɔnbaliya la k'olu dɔw fari u yɛrɛ kan y'olu bɛɛ tɛ fana dɛ n y'o fɔ mun na silamɛya Alakira nana n'a ye cogo min na sallallahu alaihi wasallam silamɛya ni maaw bɛ sigi i ye silamɛ tɛ silamɛ ye silamɛ ni bɛ sigi masala n'i bɛ kuranɛ kalan wali b'an ka sariya kitabu kalan i b'a mɛn ko ahluzima ko ahluzima kɔrɔ ye ko maa min ni silamɛw bɛ sigi la bɛn na Alakira ko ni maa min ye maa dɔ faga olu la k'i tɛ alijinɛ yɛrɛ kasamɛjanw ka don a kɔnɔ Allahu akibaru silamɛw tɛ mais u ni silamɛw bɛ sigi bɛnkan na o tuma na ni i y'o mɛn o kɔrɔ ko silamɛw ni maaw bɛ sigi wa silamɛ ni mɔgɔ bɛ sigi fana silamɛ ka laada tɛ k'a fɔ ko ani e min sigira a ka di silamɛ kɔni ye i ka don silamɛya la o ka d'an ye kojugu parce que o de ye ka kunnadiya ye o y'anw ka hɛrɛ ye nka n'i ma sɔn n'i m'a faamu silamɛya t'i karaba ka don silamɛya la o de kama silamɛya n'i y'a lajɛ silamɛya tun bɛ arabu de fɛ yen Magan jamana na mais kɔfɛ a nana Egypte ka taa Irak y'a mɛn wa san 1400 kɔfɛ Egypte sigibaa kɔrɔw bɛ yen silamɛya ye minnu sɔrɔ Egypte u ma sɔn ka don silamɛya la hali bi u b'u ka taabolo kɔrɔ la n'a fɔ ko Kibitiw san 1400 kɔfɛ hali sisan u b'u ka chrétien taabolo la silamɛya y'u sɔrɔ o la silamɛya n'u sigira ɲɔgɔn fɛ o la fo ka se bi ma Egypte jamana kan ni maa min n'a ye maa min diya u la ka don silamɛya la i bɛ don silamɛya la mais k'a fɔ ko silamɛya komi ne ye jamana sɔrɔ sisan o tuma n b'a ka église ci a ye don silamɛya la diyagoya la silamɛ o tɛ silamɛya ka programme na Iraki fana silamɛya ka capitale bɔra Damasi de Siri fana b'o cogo la hali bi Siri sigibaa kɔrɔ dɔw bɛ yen silamɛya ye minnu sɔrɔ diinɛ wɛrɛ la min tɛ silamɛya ye silamɛya ye nin maraba in ka Siri san 80 capitale bɛ Siri Damasi hali bi u b'u ka taabolo la min tɛ silamɛya ye ka taa Iraki silamɛya ye min kɛ ka Iraki mara taa san 700 na hali bi Iraki sigibaa kɔrɔw bɛ yen u b'a fɔ ko Yazidinɛw silamɛya y'u sɔrɔ u tɛ silamɛya la silamɛya n'u jɛra ka sigi silamɛya fanga benna k'a sɔrɔ hali bi u b'u ka taabolo la o ye misaliya ye k'a ko silamɛya ti a sigiɲɔgɔn karaba ka don silamɛya la nka sisan ninnu minnu nani filɛ munna silamɛya ninnu sigira i y'a mɛn wa ni silamɛya ma se u ma parce que silamɛya n'i bɛ sigi condition dɔw de kan a ka ca na ni ko wɛrɛ ma don kafiriya kɔrɔ i b'a ye kafiri t'i ban o ma parce que kafiri ta ye ne m'i ka diinɛ faamu wa n ti don a la o ye kafiri ka jɔyɔrɔ ye mais ninnu ka jɔyɔrɔ t'o ye masala i bɛ kuma minnu mɛn arajo ni télé la sisan ni mɔgɔ dɔ nana sigi arajo la wali télé la a ko tiɲɛ yɛrɛ la silamɛya in kɔni ne ma da a la a ka ala in tiɲɛ na ne ma da a ka ala in na wa ne t'aw ka seli kɛ a ye émission kɛ fo ka taa ban est ce que mankan bɛ wuli a nɔfɛ wa kafiri minnu bɛ silamɛw sigira u ni silamɛw sigira o kan an ti don a ka diinɛ na mais aw ka diinɛ fana a b'aw sagoya la minnu tun bɛ anw fɛ yan ka kɔrɔ n'u nana profiter olu fɛ olu de tun b'o cogo la an n'u bɛ sigi la an si tɛ se u kɔni b'u ka u ka jɔsɔn sira kan silamɛ karamɔgɔ fana b'a ka diinɛ bato kɛ i y'a mɛn wa a ti ŋaniya jugu wɛrɛ ta ka ɲɛsin silamɛ karamɔgɔ ma a ka diinɛ ko la fo n'a kɛra porokoto kelen ma kodɔnbali kelen kelenw ye i y'a mɛn wa sinon tuma caman i b'a sɔrɔ bonya yɛrɛ b'u ni ɲɔgɔn cɛ bonya b'u ni karama b'u ni ɲɔgɔn cɛ o de ye anw ka taabolo kɔrɔ min b'an fɛ yan n'olu tɛ silamɛya la o de tun y'olu ka lahala ye mais minnu nana sisan y'a dɔn e ko sisan ko nin balala bɛɛ la mɔgɔ bɛ nin mɛn fɔlɔ o kɔrɔ an ka jamana laada tɛ o an ka jamana tɛ nin dɔn sinon n'a b'a dɔn a bɛ bala an na ayi u ye sen dali min kɛ kuranɛ kan i y'a mɛn wa Mali bɛɛ da bɛnn'a ma silamɛ n'a kafiri k'u ma deli k'a y'u ɲɛna fɔlɔ o kɔrɔ ko kura don a ma mɛn a ma ye o tumana o la
ninnu y'u profité an ka kɔrɔlen tigɛmɔgɔw fɛ u y'o kodɔnbali dɔw sɔrɔ ka far'u kan mais u n'an ka kɔrɔlen mɔgɔw tɛ kelen ye. nka imam Umar Kulubali naam ni min bɛ ka kɛ ni anw ka jamana kɔnɔ silamɛw ka waliya kan ka kɛ mun ye jamana marabaaw ka waliya kan ka kɛ mun ye. naam nansaraw b'a fɔ min ma attitude an kan ka comportement jumɛn kɛ walasa ni n'a ɲɔgɔnnaw ko hakili bɛ se ka faamu cogo di an ka wulikajɔw kan ka kɛ mun ye silamɛw fara jamana yɛrɛ marabaaw kan. ala k'an bɛ s'a ma. amina yarabi. ayiwa an ka wulikajɔ kan ka kɛ min ye toujours an ye sabu fɔ ayiwa an da ma se sabu dɔ ma parce que toujours problème hali n'a kɛra bana de bɛ farikolo la pour que se ka bana in furakɛ mun bɛ kɛ an bɛ bana in ɲini k'a dɔn fɔlɔ n'an ye banakisɛ in dɔn an bɛ sɔrɔ k'a lajɛ banakisɛ in a tabiya ye jumɛn ye yaya o tuma a ka tabiya o contraire comprimé an b'o de kɛ k'a faga o kɔrɔ ye an tɛ se ka ayiwa banajugu dɔ furakɛ k'a sɔrɔ an m'a sabu dɔn k'a sɔrɔ an m'a kɔlɔlɔ dɔn k'a sɔrɔ an m'a ɲini k'a dɔn a bɛ tiɲɛni ka sira min fɛ o la an ye sabu minnu fɔ k'a fɔ k'olu nana n'a ye o sabu kelen ninnu olu yɛlɛmani de bɛ na ni ko in balili ye awɔ an m'a fɔ ko ayiwa a tɔgɔ ye di silamɛw ka bɛnbaliya nana n'a ye wa o kɔrɔ ye ko silamɛw ka kelenya u n'u ka ɲɔgɔn minɛ o y'a fɔra fɔlɔ ye an da tuma se sabu dɔ ma o ye silamɛya ɲɛmɔgɔya ko ye ɲɛmɔgɔ tɛ fɛn o fɛn na i y'a mɛn wa bamananw b'a fɔ ko kundan koba langolo maa kundan ko kundan o kɔrɔ ye ko kun tɛ min na kunkolo t'a la ni kunkolo dun tɛ ko la n'i ye sa kunkolo tigɛ ka bɔ a la a tɔ ye juru ye a tɔ ye jurukisɛ ye i y'a mɛn wa ɔ nin ko in a sabu belebeleba dɔ a n'u ka fangasɔrɔ belebeleba dɔ o ye silamɛya ɲɛmaa ko ye i b'a ye k'a fɔ an bɛ don min na ko bi ɲɛmaa jɔlen tɛ silamɛw bolo mali kɔnɔ yan ɔ o fana ye kɛra sabu ye k'u farinya kosɛbɛ o kɛra sabu ye fana k'u da u yɛrɛ la k'u sɔn u yɛrɛ ye parce que anw y'a ye an ka jamana diinɛ ɲɛmaa yɛrɛ dɔw bɛ yen olu b'u défend ka sago hali silamɛya yɛrɛ kan Allahu akbar y'a wa olu b'u lafasa anw ka silamɛya diinɛmaa yɛrɛ dɔw bɛ yen tɔn b'olu bolo ninnu ye maamuru ye o tɔn kɔnɔ awɔ biɲɛkala i n'a sen dalen biɲɛkala anw ka silamɛya diinɛ ɲɛmɔgɔ dɔw bɛ yen o ka ayiwa média télé ni arajo o bila mɛ ninnu ka bolo kan u ka nin hakililajugu in k'a yɛrɛkɛ u ka cari o tuma na n'i y'o ye i b'a ye k'a fɔ ko ɲɛmɔgɔ ko lako de b'an na alakira dun ko sallallahu alaihi wa sallam ko n'i ye ko di maa ma maa min n'a tigiya man kan i ko i tɛ se k'a tiɲɛ waati kɔnɔ nin fɔra kabiri san 1000 i tɛ du yobo yabali abada k'a sɔrɔ dutigi jɔlen b'a kunna dugu fana bɛ ten i tɛ dugu yobo yabali abada k'a sɔrɔ dugutigi jɔlen bɛ dugu kunna jɛkulu fana bɛ ten jɛkulu bɛɛ ten jamana fana bɛ ten n'i y'a yobo yabali dɔrɔn kana a fiɲɛ ɲini yɔrɔ jan dɛ kunkolo lajɛ kelen ayiwa pièce dɔ sɛgɛnnen don walima pièce dɔ dɛsɛnnen don fo silamɛw k'u hakili to kunkolo la nin yɔrɔ ninnu la parce que n'a y'a sɔrɔ ko ɲɛmɔgɔ bɛ silamɛw la parce que hali an y'a fɔ sisan ko silamɛw ka kelen ye pour que silamɛw ka kelen o tɛ se ka kɛ ɲɛmɔgɔ kɔ o a bɛ kɛ kelen cogo di n'a fɔra ko mɔgɔw ka kɛ farikolo kelen ye e delila ka farikolo kelen jumɛn ye ko kunkolo fila b'a la kunkolo in o de bɛ kɛ sabu ye k'a kɔmɔw kɛ kelen ye mais ni kunkolo dɔw nana olu bɛ kɛ sabu ye k'a na ni farafarali ye dɔw bɛ yen nɔ u bɛ kɛ sabu ye n'u nana u bɛna farafarali kɔrɔ min sɔrɔ yen u b'o juguya ka taa fɛ o tuma na baara bɛ gɛlɛya sinon a ko kunbɛnna ɲuman o de ye silamɛw ka kɛ kelen ye an delila k'a ye jamana in kɔnɔ yan jamana député kɛlen kɔ ka loi ta k'a voter jamana kundi kɛlen kɔ k'i bolonɔ bila a la silamɛw faralen ɲɔgɔn kan o y'a bɛɛ lajɛlen wuli ka bɔ yen code de la famille dɔw yɛrɛ ko diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ k'u ma deli k'a ɲɔgɔnna ye fɔlɔ o kɛra mun nana n'a ye silamɛw ka kelenya mun nana n'a ye ɲɛmɔgɔ dɔ ka jɔli o kama silamɛw mago bɛ kelenya na cogo min na kelenya na cogo min na u mago bɛ ɲɛmɔgɔ la ɲɛmɔgɔ min silamɛw ka kelen ye silamɛw ka kelenya awɔ
anu ka u hakili t'u yɛrɛ la awɔ ka wulikajɔw bila sen kan awɔ o de kan ka kɛ silamɛw taabolo ye ka ɲɛsi ni dansago wale min bɛ ka taa ka alisilamɛya sɛgɛrɛ jamana marabaaw ta kan ka kɛ mun ye sisan i ye an ka wulikajɔ min fɔ wulikajɔ in an b'a kɛ diyagoya don parce que tuma dɔw la ni kɛlɛ u b'a fɔ ko ni silamɛya la ka taa kɛlɛyɔrɔ la a bɛ ka fardu kifaya ye ti diyagoya bɛɛ kelen kelenna kan a bɛ diyagoya bɛɛ foroba kan mais a tɛ diyagoya bɛɛ kelen kelenna kan ni mɔgɔ dɔw sɔrɔla ka bɔ ka taa kɛlɛkɛyɔrɔ in na anw minnu ma taa a jurumu bɛ na ka bɔ n kan u ko k'o ye ayiwa kɛlɛ kibaruya mɛnna an bɛ taa kunbɛn ye mais ni kɛlɛ nana cu dugu kan y'a mɛn wa ko maa ti maa makɔnɔ bilen ko kɛlɛ defani kɛra fardu ayinu ye bɛɛ diyago de i seko ye min k'o kɛ an b'o de hukumu kɔnɔ sisan o de y'an bila nin na sɔnna hali anw bɛ nin wulikajɔ min na nin wulikajɔ in bɛɛ force ye jumɛn ye ni ɲɛmaa jɔlen bɛ yen ɲɛmaa faamuyalen bɛ yen o b'a ye nin ko in bɛ ka ne kɔmɔ kun o tuma na hali ni n jɔlen tɛ na n ka wulikajɔw ɲɛ o de b'anw ka kɛlɛ o de b'a to a bɛ fanga sɔrɔ sɔnna tuma dɔ la est-ce que b'a dɔn anw kelen na ka kuma ninnu i bɛna sɔrɔ maa minnu bɛ se ka dankari nin ko n'o ye fanga ye olu tɛ anw jate parce que anw ka kuma officialisé tɛ olu yɔrɔ nka voix officielle wɛrɛ bɛ yen anw ka wulikajɔ in nafa ɲɛ kuma jumɛn ye n'anw ka wulikajɔ in kɛra sabu ye hali n'a sɔrɔ ɲɛmɔgɔw ɲinɛnen kun don ni ɲɛmɔgɔw nana ka na kunu anw ka mankanji in sabu la ni k'u jɔ o jɔyɔrɔ la o tuma anw ka mankanji bɛ ka sabu ɲuman ye nka ka ko in yɛrɛ k'a ta ka se ɲɛmɔgɔw ma ɲɛmɔgɔw ka ko in da ba la o bɛ sɔrɔ anw ka ɲɛmɔgɔw de la nka jamana jɔyɔrɔ kan ka kɛ mun ye dakuruɲa fila bari baro in nafa ka bon cogo min na don n'a nataw la f'an ka walawalali wɛrɛ kɛ nin na ayiwa jamana ka jɔyɔrɔ o dɔnnen don parce que n'i y'a mɛn ko jamana jamana ye an bɛɛ jɛlen don min na ye o ye tiɲɛ yawa an bɛɛ jɛmɛ min na jamana y'o ye ni jamana y'o ye kɛrɛnkɛrɛnma ayiwa jamana ɲɛmɔgɔw sigikun ye a bɛ n'a fɔ olu ka kɛ juge ye an ni ɲɔgɔn cɛ dɔ kana se dɔ ma dɔ kana bin dɔ kan o de ye olu bilakun ye normalement hali olu man ka sɔn jamakulu caman ka bin fitinin kan olu man k'o kɛ n'o kɛra u ma laadiriya kɛ kuma tɛ ayiwa olu ka sɔn jamakulu fitinin ka bin jamakuluba kan bamananw b'a ko galama ye dɛgɛ sara anw b'o de la Mali kɔnɔ yan minbaga kamana bɛ gan parce que min jɔrɔ b'i ka kɔrɔ o ye ko ayiwa e min ka dɔgɔ camanw de bɛna bɛnbɛn bɛɛ kan walima u bɛna e tɔɲɔ o de jɔrɔ b'i ka kɔrɔ maaw bɛ siran o ye ka kɔrɔ hali n'i taara ONU na u bɛ ayiwa o de o ko kasi kɛ minorité bɛ nin ta minorité nin kɛra minorité la minorité ka hakɛ o de bɛ o ko kasi bɛ kɛ mais anw ta yɛlɛmana k'a kɛ majorité ka ko kasi ye a kɛra sens contraire ye awɔ yawa san anw fɛ yan dɔɔni walima i bɛ se k'a fɔ minnu y'u ma dɔn olu de b'a la ka jamakuluba tɔɲɔ foyi tɛ ka bɔ a la ala ka o tuma na n'i y'o lajɛ i b'a ye k'a ko jamana jɔyɔrɔba bɛ yen jamana k'a jɔ a jɔyɔrɔ la jɔyɔrɔ jumɛn don ayiwa jamana ka a kɛ hali n'a ma kɛ diinɛ kama parce que déjà jamana yɛrɛ ka sigikan na o ko jamana bɛ ka mara ni mara cogo min ye bi ko diinɛ ko t'a la hali ni diinɛ ko t'a la mais diinɛ ko t'a la kɔni i kɔni b'a fɔ i ka jamana ka suma n'i b'a fɔ i ka jamana ka suma ni mankan fasugu dɔ wulila jamana kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ siga t'a la e yɛrɛ min b'i sigi i hakili la ko foyi tɛ bɔ a la a tasuma bɛ yɛlɛ i kan basa kɛlɛ don masakɛ caman ka fanga tiɲɛna fanga tiɲɛni bɔra jumɛn ye basigibaliya jamana kɔnɔ mankan fitinin dɔ dɔrɔn awɔ sɔnni kuma caman jamana kɛnɛmajugu a bɛ se ka kɛlɛ caman ɲɛsin jamana ma jamana a bɛ kɔsɛgin nka ni kɛlɛ kɛra jamana yɛrɛ kɔnɔ tuma dɔw la bamananw b'a ko ɲinjugu yawa jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kodɔnnaw bɛ siran ɲinjugu ye y'a mɛn jamana kɔnɔdenw yɛrɛ mana a y'a kari ɲɔgɔn na faama min bɛ bɔ o kɔfɛ o man ca dɛ o kama jamana kan ka i jɔ o jɔyɔrɔ la pour que tasuma kana wuli i ka du kɔnɔ dutigi kodɔnna si tɛ yen ko e ka dudenw bɛ bila ɲɔgɔn na e b'i sigi k'i ka dudenw lajɛ ɲɔgɔn na n'u ye min kɛ ɲɔgɔn na k'o kɛ ɲɔgɔn na o tɛ dutigi kodɔnna ka baara ye o parce que n'u bilala ɲɔgɔn na ayiwa e ye du min ɲɛmɔgɔ ye a bɛ n'o den de ci du in di ci k'e to yen o ni du bɛ ci a bɛ daminɛ dutigi kunkolo de la o tuma na o kama jamana kan ka wuli k'i jɔ a jɔyɔrɔ la ala sɔnna ma
an b'a jigiya k'a fɔ jamana ɲɛmaaw u ye welekan in mɛn an b'a jigiya fɛnɛ k'a fɔ u n'a cɛsiri bila sen kan Imamu Umar Kulubali an ka baro a tɛna danni ma ni Ala sɔnna ma baro in tako filanan bɛ se ka k'a la tako sabanan bɛ se ka kɛ a la bari masala min don ni nafa ka bon kosɛbɛ kosɛbɛ ka ni ɲɔgɔnna hakili kunun k'a di alisilamɛw ma an bɛ se ka kisi cogo min na an bɛ se ka tanga cogo min na bari ninnu bɛ na ni kuma dɔw ye tuma dɔ la ni Ala min ni limaniya yɛrɛ labɔ tuma dɔ la hakili wasi a bɛ se ka alisilamɛ yɛrɛ sɔrɔ ka mɔgɔ kisi ka bɔ nin n'a janfa walima n'a kumaw lamɛnni ma walima a bɛ se ka kɔntrɛdi cogo min na a bɛ se ka kunbɛn cogo min na Imam donna natɔlaw la an bɛna wele bila i ma i kana an ka se k'an da don olu la an ka se ka fɛsɛfɛsɛli kɛ ka i fo k'i waleɲuman dɔn ka ɲini lamɛnlibaw fɛ ni Ala sɔnna ma donna natɔlaw la ani Imam bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ kelen kan tuguni nin ko in a bɛ se ka kunbɛn cogo jumɛn na alisilamɛ yɛrɛ kelen-kelenna fɛ an kan ka mun kɛ an kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen min b'a to an kana bin nin n'a ɲɔgɔnna pièges kɔnɔna na an bɛɛ lajɛlen ka se ka kisi ni k'an bɛɛ lajɛlen tanga ka Imam fo k'i waleɲuman dɔn k'a fɔ ko i Kulubali nin bɛ dansigi kɛ bi aw ka bi jɛmukan na ni o ye faso jɔ kɛnɛ ye maa welelen Imam Umar Kulubali diinɛ laselikɛla don kami tu hakaja dansago wale minnu ni o bɛ ka ta ka alisilamɛya yɛrɛ sɛgɛrɛ bi masalaw fanba a bolilaw kan an b'a jigiya k'a fɔ faamuyaliw caman sɔrɔla la k'aw bɛɛ fo k'a bɛɛ waleɲuman dɔn Ala k'an ka jamana basigi ni k'a kolo suma dɔgɔkun wɛrɛ jɛmukanw Ala k'o yir'an na min ye faso jɔ kɛnɛ ye يمام وللهوى يمام وليا يمام وللهوى يمام وليا بسمة بتقهر الهموم والآمل يملاها عمر الظلم ما يدوم وأرضك ما بننساها بسمة بتقهر الهموم والآمل يملاها الظلم ما يدوم وأرضك ما بننساها والكون كله بيحضر لعرس الحرية